MINUSMA kɔnɔna la Mali la yan nɔ ko Mali jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ o kɛlɛcɛ ninnu ko k'u bɛɛ lajɛlen bɔ Mali kɔnɔna la ko nka ko kuma ninnu ye ŋunuŋunu kumaw ye ko tiɲɛ tɛ a la an bɛna an da don a la MINUSMA yɛrɛ ye o bataki kɛ k'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye min ye le reporter ye ale kumana limana reporter y'a jira k'a fɔ politique tɔn dɔ bɛ parti Kraj faso ɲɛta ale y'a ɲini CEDEAO fɛ k'u ka Mali bonya limana ko Mali ye jamana ye bi jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo maa si tɛna ka na jamana ka ko wɛrɛ tanama ko wɛrɛ ta k'a sɛgɛrɛ ko CEDEAO ka Mali bonya o kɛra politique tɔn Kraj faso ɲɛta olu ka laseli ye u y'a fɔ kunnafonidilaw ye kunungo ntɛnɛn yɛrɛ o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako fana y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ an ka jamana nka fɔ kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnen Tɔnbukutukaw fɛ yen Tɔnbukutu duguncinin dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Tɔnka ko jagokɛla dɔ bɛ yen ale fagara bamanciwale tigilama dɔw fɛ minnu ma lakodɔn ani a yɛrɛ ka baarakɛɲɔgɔn dɔ olu de fagara wa ko Tɔnbukutu mara yɛrɛ fana kɔnɔna la ko kunkolo kɔfɛla dɔ bɛ yen limana u taara ale fana faga a n'a ka baarakɛla dɔ o kɛra Tɔnbukutu mara kɔnɔ ko b'a jira k'a fɔ lakanabaliya hali sisan limanaw maa minnu bɛ yen n'u b'u dɛn ka don mɔgɔw cɛla ka taa walejugu kɛ ko ɲɔ ɲɛ bɛ Tɔnbukutu ale mara kɔnɔ ale soir de Bamako kelen in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko ŋunuŋunukan dɔ tun bɛ yen ko Faransi ka pankuru n'o ye Air France ye ko o fana ko balila ka don Mali la yan limanaw ko kuma in aya ko tiɲɛ fana t'o la dɛ ko nka Air France ye ɲɛfɔli dɔw kɛ k'a fɔ ale ka pankuru minnu bɛ bɔ Mali la yan n'u b'u kunda Faransi jamana kan i b'a sɔrɔ u bɛ jɔjɔ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ Kodowari ani Burkina n'a ɲɔgɔnnaw fo ka taa se Senegal n'a ɲɔgɔnnaw ma k'u kɔni ye CEDEAO jamanaw ye yɔrɔ CEDEAO y'a jira k'a fɔ ko datugura olu ni Mali cɛ o de y'a to kunungo ko pankuru dɔ bɛ yen ale dɛsɛra ka bɔ Bamako yan ka taa Faransi jamana kan ko nka k'u bɛna fɛɛrɛw tigɛ avion minnu bɛ bɔ yan k'u ɲɛsin Faransi ma teliya yɛrɛ la limanaw an b'a kuncɛ ni o fasidi sɛbɛn kelen le soir de Bamako ye limanaw politique tɔn belebeleba fila bɛ Mali la yan ni o ye RPM ani URD ye ko a bɛna fɔ farafarali de ɲɔ ɲɛ bɛ ni politique tɔn fila in kɔnɔ sabu o tɔnden fɛn fɛn bɛ yen si sɔn dɛ k'a fɔ ko u ka bɛn ko dɔ la dɔw ta kɛmɛ ɲɛmaaya ko ye wa a bɛɛ lajɛlen ye o ɲɛmaaya ko kelen de sabu URD a fɔra k'olu ka ɲɛmaa ɲini bi o kɛn bɛ farafarali ye a fɔra ko Dr Boubacar Keïta fana sugandira k'a kɛ RPM ka cɛbɔ ye o fana ma diya dɔw ye an bɛna an da don o fila soir de Bamako kɔnɔna la limanaw ni y'an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye u k'a ma ko l'indépendant ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta kumana sɔrɔ jamanadenw ye limanaw ni welewele dakan min filɛ a ɲɛsinna CEDEAO de ma CEDEAO communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ale ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛjɛkulu de ye limanaw Mali b'a kɔnɔna la yɔrɔ kɔsa in na CEDEAO y'a ɲini ko fo ka kalataw de boloda Mali kɔnɔna la yan o de kɔfɛ u ye jɛrɛ min kɛ kari tɛmɛnen in na ni o kɛra sababu ye jɛrɛba fila ɲɔgɔn fɛ n'o ye CEDEAO ani UEMOA ye u y'o jɛrɛ fila kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra Ghana jamana ka Accra o de kɔ k'u ye ɲangini taga Mali sɛgɛrɛ o ɲangini ninnu kɔfɛ surɔ min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta ko ale bɔra limanaw ka kuma min ni kuma basigilen don kuma min ni limanaw kuma a bɛna fɔ kuma min yɛrɛ ni i bɛ se ka n'i bɛ kuma maa fɛ bonya yɛrɛ kɔnɔna la ko colonel Assimi Goïta a y'o de ta ka CEDEAO ma limanaw ka kuma da u ɲɛkɔrɔ ko hali sisan min ye sigi ka fɔ ye ko CEDEAO ye a ma a datugu wa fana ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la bi limanaw k'u ka gɛlɛya in da u ɲɛkɔrɔ ka Mali ka dama mina n'u sera ka Mali gɛlɛya ta k'a lajɛ k'a dɔn limanaw kɔ joona kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a ko ni CEDEAO ye Mali gɛlɛya ta k'a lajɛ ko ɲaamini don cogo min na limanaw k'a lajɛ malidenw yɛrɛ bɛ lahala min na ka min ye ni gɛlɛya ta ka jamana in sɛgɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko n'u sera ka Mali koɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ u na segin kɔ walasa min ye colonel Assimi Goïta ye l'indépendant kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ sera malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan waati dɔ sera an ka fanga di ɲɔgɔn ma wagati dɔ sera limanaw an ka jira diɲɛmaa na k'a fɔ Mali ye jamana min bɛ yen k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ an ka jamana siya bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la yan wa anw bɛnnen don wala ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka to ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi ko foyi kana maa si ja wuli a y'a jira k'a fɔ fana ko n'i y'a ye ko u ye nin baara
limana bele jele ladonya ka fo mali bi fɛ ka aka ɲɛsigi ka o de dilan ko wa ko ni jateminɛ kɛ mali bi fɛ ka ka sira kura de ta sira kura min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye limana n'o b'an lase hɛrɛ yɛrɛ ma ko wa ko ni maa min fana bɛ tiɲɛ sira limana ko tiɲɛ sira k'a ka gɛlɛn ko wa ko ni galabu ma kɛ an na limana o tiɲɛ sira taama o fana bɛ sɔn ka gɛlɛya o de y'a to ko sira min talen filɛ nin ye sira in ka gɛlɛn dɛ sira in ka gɛlɛn ko n'o tɛ ko n'an sera ka sira in ta limana k'a bɛ taa wolo fɛn min na o ye hɛrɛ badabada de ye walasa ko a y'i kanto a ko CEDEAO ni limana olu kɛta kɛ ko a tora mali fana k'a ka kɛta de kɛ sisan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min dantɛmɛ wale limana o tɛ foyi dilan diɲɛ so sigi la bi o de la a y'a ɲini CEDEAO fɛ limana u bɛ ka dantɛmɛ wale min ta ka ma ka ɲangini o ɲangini ka datugu an da la ko a b'a ɲini CEDEAO fɛ da kɔni yɛlɛlen don u ye kuma ɲɔgɔnya min ni olu jamana ɲɛmɔgɔw b'o ɲini u ye fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya ka nati u ni CEDEAO cɛ ko nka yɛrɛ k'a fɔ CEDEAO ale bɔra o kɔnɔna la ka ɲangini taga mali sɛgɛrɛ colonel Asimi Goita ko a bɛ hakililajigi kɛ a bɛ CEDEAO wele hali sisan hali ni waati na ko dama tugu u bɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw wele minnu ye ɲangini taga mali sɛgɛrɛ limana u ka a lajɛ ka segin kɔ sabu u ye ɲangi min ta nin ye limana a caman de bɛ a gɛlɛya bɛ se mali jamanadenw ma walasa a ko a bɛ min ɲini malidenw fɛ an k'a dɔn k'a fɔ bi na fɛn fɛn talen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ limana ko a bɛ se ka kɛ don sira bɛ gɛlɛya ko nka a bɛ se ka kɛ don dɔw la a bɛna kɛ nafa de ye mali jamana ma o la ko maa si ja kana wuli maa si kana ko wɛrɛ ta ka bila i hakili la o kɛra colonel Asimi Goita ale ka laseli ye sɔrɔ jamanadenw ye indépendant kɔnɔna la limana ale indépendant kelen kɔnɔ welewele dakan min ni jamanakuntigi y'a fɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ welewele dakan in mɛnna sabu min ye baarakɛla minnu bɛ yan i n'a fɔ lɔkɔli karamɔgɔw olu ka syndicat tun bɛ baarabila la syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre o ka baarabila min n'a tun bɛ senna grève dɔ k'u y'a ɲɔngiri fɔlɔ o la syndicat ninnu y'a jira k'a fɔ olu ka baarabila min tun bɛ senna limana ko jamana yɛrɛ cogoya kama k'u y'a ɲini ko ka baarabila in ka ɲɔngiri fɔlɔ communiqué min ni synergie y'o kɛ u ye a bila jamanadenw yɛrɛ ka bolo ka kunungo yɛrɛ k'u b'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen wele bi tarata limana u bɛɛ ka taa baara kɛ baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen sanga 30 kalanso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko jamanakuntigi ye welewele dakan min kɛ colonel Asimi Goita n'o de ye ko bɛɛ lajɛlen ka wuli bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ma bɔ maa na limana jamana mɔgɔ bɛ a den bɛɛ lajɛlen la bi walasa ka se ka jamana in k'a dilan sango CEDEAO ni UEMOA kelen ka ɲangini taga mali sɛgɛrɛ kan an bila ni kɛ ka an ka sɔrɔw ka taa ni ka seginw ka olu bali a delila k'a fɔ syndicat signataire du 15 octobre u ko nin kɔni ye fasodenya de daminɛnen ye ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ɲɔgɔn fɛ olu ka grève in kɔni k'u y'a sonsoro fɔlɔ wa ko communiqué min n'u y'a kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin mali ma ni ɲangini don u yɛrɛ ka fɔ la ko ni kɔrɔmadɔn ni ɲangini na limana syndicat n'o ye lɔkɔli karamɔgɔw ye ko olu bɛ to mali jamana faamaw kɔfɛ n'o ye transition jamana faamaw ye syndicat ko olu kɔni ka laɲini a ma fɔ k'a bilala dɛ ko nka u b'a to jamana ka basigi fɔlɔ ni basigi nana pepewu u bɛ sɔrɔ ka min kan ka kɛ u bɛ sɔrɔ k'o kɛ ale fasiri sɛbɛn kelen ko CEDEAO ka ɲangini sababu la limanaw min administrateur civil ye préfet olu fana ka tɔnba minnu bɛ yen i n'a fɔ Sintak, Silimat, Sintrak ani CSADR limanaw k'olu fana ye welewele dakan bila u ka tɔnden bɛɛ ma k'u ka filɛli kɛ ye wa k'u ka furancɛla fanga maaw k'u ka to u k'u dɛmɛ olu fana ye communiqué dɔ kɛ kunungo comité exécutif national du syndicat autonome des civils libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales Sintrac ani comité syndical des agences de développement régional CSADR limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko u ye kuma min mɛn n'o ye CEDEAO ka ɲangini ye limanaw ka ɲɛsin mali ma ko ɲangini tɛ hadamadenya ɲɛtaa ko fɔ wa ko ɲangini ko kun foyi t'a la
ka ɲɛsin Mali jamana ma UEMOA ani CEDEAO u ye ɲange min ta kari tɛmɛnen na limanaw ka an jalaki k'a fɔ ko aya baara fɛn fɛn kalifara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la k'u sen tɛ ka o kɛ limanaw n'o taara wolo ɲanginina nka min ye malidenw ye limanaw maa si de ton tɛ kɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma o de la ko ka jamana dɛmɛ limanaw ka jamana kisi o de kɛra wulikajɔ ye min ye ni syndicat ba 4 ninnu u y'a jira k'a fɔ olu ka comité exécutif limanaw ko foyi tɛna u bali ka furancɛla fanga maaw ka u dɛmɛ o de la k'u b'a ɲini u fana ka tɔndenw fɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ bi u k'u kɔlɔsi limanaw k'u kɔlɔsi mɛtaw la u k'u kɔlɔsi fɔtaw la min mana fɔ u k'a ko sɛgɛsɛgɛ min mana kɛ fana u k'a ko sɛgɛsɛgɛ u kana bɛn maa si ka jan kɔnɔna la ko min ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye ka furancɛla fanga ɲɛmaw limanaw ka to u kɔ ka o dɛmɛ kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la n'an ye l'indépendant bila an bɛ don face de sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔ nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kuma ŋunuŋunukan dɔ bɔra k'a fɔ ko min ye CEDEAO ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ MINUSMA kɔnɔ yɔrɔ ni CEDEAO kɔfɔra a bɛ farafina tilebiyanfan jamanaw de kɔfɔ ka bɔ Mali la jamana tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun CEDEAO yɔrɔ ale ka ɲangini kɔfɛ ŋunuŋunukanw caman de bɔra ka bin bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko Mali jamana faamaw y'a ɲini MINUSMA fɛ ko CEDEAO ka kɛlɛcɛ o kɛlɛcɛ mana sɔrɔ MINUSMA jɛkulu kɔnɔna la ko k'o kɛlɛcɛ ninnu ko k'olu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun kuma ye ŋunuŋunukan de ye ko tiɲɛ t'a la limanaw k'a bɛna fɔ minnu bɛ yen tiɲɛ don CEDEAO ye ɲangini min ta Mali kama a ma ɲɛ dɛ a ma diya maa si ye a ma bɛn maa si ma nka k'a fɔ de kuma min ma fɔ ka o jagoya fɔ hali n'a sɔrɔla i bɛ ka finitigiw olu lafasa ko maa caman de bɛ yen o de b'o minɛn kɔnɔna la bi caman bɛ yen bɔlɔlɔw sanfɛ olu bɛ ka kuma caman fɔ ka finitigiw dɛmɛ ka fanga maaw ka kuma fɛn fɛn bɛ yen k'u dɛmɛ sango jalaki minnu bɛ yen ni olu bɛnnen don CEDEAO kan limanaw caman bɛ ka hakilila boli ka taa o sira kan ko nka kuma minnu fana ye tiɲɛ ye minnu balolen don u ka olu fɔ a jirala k'a fɔ nin kuma min n'a ŋunuŋunukan bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ MINUSMA yɛrɛ tilala ka bataki kɛ k'a fɔ olu ma cikan foyi sɔrɔ ka bɔ furancɛla fanga mɔgɔw yɔrɔ k'a fɔ ko a fɔra ko ka u ka MINUSMA ko k'olu gɛn ka bɔ Mali la ko o mɛn ko nka limanaw nouvelle horizon ka fɔ la o n'a ta o ta furancɛla fanga mɔgɔw kɔni da dennen don ka kɛɲɛ ni ŋunuŋunukan ninnu ye u ma fɛn fɔ fɔlɔ nka min bɛ senna limanaw a jirala k'a fɔ ni kunnafoni kolon minnu bɛ yen ni olu bɛ ka di kun foyi foyi t'a la dɔwɛrɛ tɛ ka maliden minnu bɛ yen limanaw n'olu sigilen don ka kunnafoniw lamɛn ka olu hakililaw yɛlɛma ka taa n'a ye sira wɛrɛ kan k'a sɔrɔ dun furancɛla fanga maaw olu mana fɛn fɛn kɛ u b'a fɔ jamanadenw olu b'a mɛn an ka to o de hukumu kɔnɔna la nouvelle horizon ka kuma don dɛ limanaw ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔna la ko tile fila kɔfɛ min ye farafina tilebiyanfan jamanaw kelen ka ɲɛɲini ta ka Mali sɛgɛrɛ a jirala k'a fɔ ko jɛrɛ dɔ bɛ yen bi min kan ka kɛ diɲɛ kelenatɔnba fɛ Nations Unies u ka bolofara min ɲɛsinnen don lakanako ma Conseil de sécurité ni ye jateminɛ kɛ limanaw ko bɛɛ kɔni sigin bɛ ka nin jɛrɛ in fana kɔnɔ ni ye jateminɛ kɛ Nations Unies ka bolofara min bɛ yen n'a ɲɛsinnen don lakanako ma Conseil de sécurité limanaw a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka o la nouvelle horizon ka fɔ la ko nin ko kɔni kɛra ka ban nka bɛɛ lajɛlen maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ɲininkali minnu na bi o ye k'a fɔ Conseil de sécurité min bɛ ONU tɔgɔ la u fana bɛna Mali ɲangi wa walima u bɛna CEDEAO ɲangini min ta ka Mali sɛgɛrɛ u bɛna o ko kɔrɔma don wa ni ɲininkali damadɔ limanaw maaw kɔni bɛ se ka ni ɲininkali kɛ i yɛrɛ la sabu ka d'a kan k'a fɔ min ye kari tɛmɛnen na CEDEAO yɛrɛ kelen ko k'a ka jɛrɛ kɛ a kelen ko ka Mali to a kelen na ka anw ɲangi limanaw u ye wele bila u ko Union africaine gouvernement fɛn fɛn b'a kɔnɔna la ani Nations Unies limanaw k'u b'a ɲini u fɛ u ka CEDEAO dɛmɛ CEDEAO bɛ ka ni ɲangini min kɛ ka ɲɛsin Mali ma u ka to CEDEAO kɔ ko u b'o o ɲini min ye farafina tilebiyanfan jamana n k'a fɔ farafina jamanaw fɛ ani fana min ye Nations Unies u b'o ɲini olu fana fɛ limanaw ni nin fɔra CEDEAO fɛ yɔrɔ maa kɔni tɛna siga k'a fɔ ni Nations Unies fana y'a ka ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma a man ka bali maa na an b'o de dabolo ka hali n'a sɔrɔ o ma kɛ fɔlɔ bɛɛ kɔni sigin bɛ ka o de kɔnɔ bi sabu diɲɛ kelenatɔnba ka bolofara min filɛ ni o ye Conseil de sécurité lakana ale yɛrɛ ɲɛmaaba n k'a fɔ
Antonio Guterres limana ale bora ka ɲɛfɔli kɛ kɔsa in na a ka sɛbɛn laban min ni o ye rapport ye a y'o bɔ Mali kan a ko min bɛ tali kɛ lakanabaliya ani binkani wale min ni o ɲɔ bɛ Mali kɔnɔna la yan limana o kɔni tɛ se ka kɛ fiyewu o tɛ se ka to sen na fiyewu ko maa k'i da don kalata ko la an ka jamana kɔnɔ yan min ye fasidili sɛbɛn ye a y'a jira k'a fɔ ni jateminɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan fan caman de bɛ yen i tɛ se ka kalata ko kuma fɔ ye ko wa ko Antonio Guterres a fana tɛ se ka o kuma nkalontigiya yɔrɔ a yɛrɛ ka gafe laban min n'a y'o fɔ n'an bɔra k'o fɔ sisan o fana b'o de sɛmɛntiya limana o b'a jira k'a fɔ bi min ye Antonio Guterres ye kɔsa in na a ko gouvernement ye programme d'action gouvernementale min bɔ n'o ye gouvernement ka kuntilenna baara ye u kan ka baara min kɛ jamana kɔnɔ ni o fɔra CNT maaw ɲɛma a jala k'a fɔ o baara kuntilenna na ko a ye jalakiba bɛ min ye gouvernement ka k'a fɔ o baara kɔnɔna la ko baaraba ma kɛ o siratigɛ ninnu na i n'a fɔ lakanabaliya ale kɛlɛli i n'a fɔ kalataw bolodali i n'a fɔ baara wɛrɛw minnu bɛ se ka basigi na jamana kɔnɔna la ko nka fɛn wɛrɛ bɛ yen o sira ka kɛ i n'a fɔ kalata sɛbɛnw i n'a fɔ fichier électoral ninnu o kun kan ka larawe ani maa minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ kuraw kan ka sɛbɛn kalata sɛbɛn kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa 7,789 ani 400 maa 3 olu tɔgɔ sera ka sɛbɛn o la k'o kɛra ɲɛta fitinin dɔrɔn de ye Antonio Guterres ale ka fɔ la nka limanaw ni jateminɛ kɛ secrétaire général ale min bɛ Nations Unies tɔgɔ la Antonio Guterres a ka rapport laban min bɔra o kɔni b'a jira k'a fɔ maa kan ka i sigi k'i miiri ka Mali yɛrɛ taabolo lajɛ bi n'a sɔrɔla maa da kan ka don min ye baarabaw la i n'a fɔ kalata an ka jamana kɔnɔna la Antonio Guterres kan k'o dɔn ko nka bi bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka min ye Nations Unies u ka Conseil de sécurité ka jɛrɛ kɔnɔ Mali ka a jaabiw min bɛna bɔ a ko siratigɛ ninnu na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don min ye le reporter kumana limanaw a jirala k'a fɔ politiki tɔn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan olu kɔni ko olu bɛ kangarida de kɛ min ye CEDEAO ye limanaw k'u ka Mali bonya u ka bonya ta ka ɲɛsin malidenw ma maliden minnu bɛ yen ni u ma foyi kɛ CEDEAO la limanaw CEDEAO n'a ye ɲangini ta ka Mali sɛgɛrɛ a gɛlɛya bɛ se jamanadenw de ma parti convention des réformateurs pour l'alternance et la justice CRAJ faso ɲɛta olu ka kuma la o ye kunnafonidi kɛnɛ kungurunin dɔ de sigi u k'a ma ko point de presse a kɛra kunungo ntɛnɛn janvier kalo tile 10 mémorial Modibo Keita la Bamako yan o de senfɛ limanaw u y'a ɲini min ye diɲɛ maa fɛ communauté internationale ani CEDEAO fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw k'u ka bonya sɛmɛ Mali la ka sababu kɛ min ye CRAJ faso ɲɛta ɲɛmaaba Mahamani Mariko a ko a bɛ hakililajigi min kɛ o ye k'a fɔ ale ka politiki tɔn mɔgɔ kɔni b'ale ka nin tɔn in kɔnɔna la limanaw assise nationale de la refondation baara min kɛra Bamako yan nɔ décembre kalo tile 28 tile 29 n'a tile 30 k'o kɛra sababu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ jamana ka taa sira min kan olu kɔni ka politiki tɔn hakilila la o de kuma fɔra wa o kuma de taara limanaw ka taa o jira CEDEAO la CEDEAO ka hakilila di o kan ni CEDEAO taara o baara jaabi kɛ ɲangini ka ɲɛsin Mali ma ko bɛna fɔ olu ka faamuya la ko bɛna fɔ u m'an ka jamana bonya fiyewu a kɛra i n'a fɔ Mali jamana bɛ fɛ ka min yira u la u y'o kɛ bolo kɔfɛ ko ye o la min ye Mahamani Mariko ale ka fɔ la parti CRAJ faso ɲɛta a ɲɛma a ko bɛɛ ka jamana ka hɛrɛ ani jamana ka nafa maliden bɛɛ lajɛlen ka o kɛ sanayɛlɛ k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bi wa ko a b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ limanaw maaw kun hakili la ko CEDEAO bɛna kuma basigilenw de fɔ maaw kun hakili la maaw kun sigimɛ ni o de ye k'a fɔ CEDEAO ka jɛrɛ in kɔfɛ u bɛna kuma ɲɔgɔnya halisa k'o tɛmɛ u ni Mali cɛ ko nka k'o taara kɛ ko wɛrɛ ye maaw taara min nana bali maaw la n'o ye ɲangini yɛrɛ ye o de la ale ka politiki tɔn n'o ye CRAJ faso ɲɛta ye k'u b'a ɲini communauté internationale ani CEDEAO fɛ limanaw olu kɔni bolo nin ye bonyabaliya de ye wa u ka bonya sɛmɛ Mali la sommet min kɛra Akara limanaw ko a kɛra sababu ye u ye maliden bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ wa maliden yɛrɛ dɔrɔn tɛ limanaw u ye diɲɛma bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔ sabu caman y'a jira k'a fɔ CEDEAO kɔni bagara Mali de ma sabu ni ko i bɛ jamana bɛ tɔn min kɔnɔna la i kan k'o jamana dɛmɛ n'a fɔra ko e bɔra o jamana kɔfɛ k'o to kelen na limanaw o bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka tila ka o ɲangi tuguni CRAJ ɲɛma n'o ye Mahamani Mariko ye a ko o tɛ bonya ye ka ɲɛsin Mali ma o la a ko bi san 20 kɔfɛ limanaw a sera jamanadenw yɛrɛ de ka yɛlɛma boloda walasa an ka kɛ an yɛrɛ ye Jango Kulubali
ale de ni fasiri kɛra limana an y'a bɔ le reporter ale kɔnɔ n'an bɔra reporter kɔnɔ an bi don min ye le soir de Bamako kɔnɔna la ka sɔrɔ ka kuncɛ ni ale ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limana ko a kun fɔra ko min bɛ tali kɛ CEDEAO ale ka ɲanginiw kɔfɛ ko min ye Faransi ka pankuru n'o ye Air France ye ko o sonsorola fɔlɔ a ka nani Mali la yan nɔ walima ka pan ka bɔ ka Bamako yan ka taa Faransi jamana kan ko o baaraw ko o sonsorola fɔlɔ nka limanaw a nana ye k'a fɔ ko nin kɔni ye CEDEAO ka ɲangini minnu kɛra nin y'a kɔlɔlɔ dɔ de ye ko nka Air France yɛrɛ baarakɛlaw dɔw y'a jira k'a fɔ CEDEAO ka ɲangini min taara janvier kalo tile 9 tɛmɛnen ko ka kɛɲɛ ni o ye wa kɔni ye gɛlɛya dɔw don olu ka baaraw la n'o tɛ k'a fɔ ko Faransi ka nin pankuru cakɛda in ka bɔ min bɛ bɔ Faransi ka taa jamana wɛrɛw la ko a ma jɔ nka a jɔli kununko ta gɛlɛya min donna la janvier kalo tile 10 san 2022 Air France ko a ka pankuru 2 bɛ olu kun kan ka bɔ Bamako yan k'u kun da Faransi jamana kan nka waati yɛrɛ cogoya kama wa client minnu bɛ yen u ye kunnafoni k'a fɔ u bɛna ko bɛna taa cogo min na don nataw la u bɛna ɲɛf'u ɲɛna u ka baarakɛla dɔ de ye nin fɔ ko nka yɔrɔ CEDEAO y'a ka da minnu tugu Mali ɲɛ dɔ bɛ tali kɛ Senegal ni Côte d'Ivoire Mali ka n'a fɔ Faransi ka ni avion ninnu n'a bɛ bɔ Mali la yan a kan ka cun o dugu ninnu na fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Faransi jamana kan a jala k'a fɔ o dugu ninnu datugulen don sanfɛ ani dugumana la taamɛsira dugumana ani sanfɛla la u bɛɛ lajɛlen datugulen don o de la Air France y'a jira k'a fɔ ale y'a ka pankuru olu ɲɔngiri fɔlɔ ko nka u bɛna lajɛ ni pankuru ninnu bɛ se ka bɔ Mali la yan k'u kunda Faransi kan k'a sɔrɔ u ma jigin dugu wɛrɛ la n'o ye CEDEAO jamana ninnu ye a k'u bɛna o baara de la n'o tɛ k'a fɔ de ko pankuru ninnu ko a ka baaraw jɔra fɔlɔ Mali la yan ko o kuma tɛ fo bɛɛ k'o fana faamuya an b'a kuncɛ ni min ye le soir de Bamako limanaw a ko min ye Tombouctou mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguncinin dɔ bɛ yen u k'a ma ko Tonka limanaw ko nin wale min n'a ye bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ko jagokɛla dɔ bɛ yen ko walijugu tigilama dɔw bɛ yen u taara bin ale kan k'ale fa a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn dɔ walijugu tigilama ninnu marifatigiw don u ma lakodɔn a jalala k'a fɔ tɔn ka dugu kɔnɔna kununko k'a kɛra wulikajɔba de ye kosɛbɛ kabi kari tɛmɛnen nin baara in bɛ sen na maa dɔw de don minnu ni olu nana don jamana n k'a fɔ sigidalamaw cɛla limanaw k'a sɔrɔ u ma dɔn kɔni walijugukɛla kɔni yɔrɔ ale mana don jamana limanaw a b'a ka tiɲɛni kɛ k'a sɔrɔ a ma dɔn ko de kɛlen filɛ nin ye a kɛra sababu ye maa 2 ɲɔgɔnna olu bɔnɛ u ni na an'u ka magasin minɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ka taga taa n'a ye o kɛra sababu ye tɔn ka dugu kɔnɔna la denmisɛnnin ka minnu bɛ yen olu caman ye wulikajɔ kɛ k'u ka nisɔngoya yira k'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ lakanabaliya min bɛ olu ka tɔn ka dugu kɔnɔna la ko o de jiralen filɛ nin ye olu la ko kura limanaw o ma tɛmɛ waati damadɔ fana k'a jira k'a fɔ Tombouctou ale mara kɔnɔ ko kunkolo kuwafɛla dɔ ale fana n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o y'a ka paranti dɔ ye limanaw ko walijugu tigilama dɔw taara bin olu fana kan limanaw ka olu fana bɔnɛ u ni na o kɛra sababu ye Tombouctou ka denw fana wulila ka taamaba kɛ k'u ka nisɔngoya yira k'a jira k'a fɔ min bɛ sen na Tombouctou fana mara kɔnɔna la limanaw ko nin tɛ ko bɛnta ye yɔrɔ tɔn ka yɛrɛ fana ale bɛ Tombouctou mara de la Tombouctou man jan kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ walijugu tigilamaw limanaw u ma ɲinɛ u bɛ don maaw cɛla k'u ka walijuguw kɛ ka sɔrɔ ka maaw bila ɲɔgɔn na kunnafoni filɛ limanaw soir de Bamako de y'a fɔ an bɛ dansigi kɛ kunnafoniw la yan ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kɔrɔw mana bɔ an bɛ olu lakali aw ye ladira kɔnɔna la o kuma an b'a fɔ a k'an bɛn